Angale ko fe ka fo ka wale ɲuman dɔ ka fɔ ye ko aw bisimila Sherifla TV bamananga kunnafoni kɛnɛ ka min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ ye ko nin ye a kuma di sele ye. An bɛ a daminɛ an ka minisiriso la. Minisiriso min ɲɛsinnen don baara ko ni bolola baara ko ma. Ale kɛn bɛ ka kulenna min di a yɛrɛ ye. A ko ma ko federuti baara bɛ se ka kɛ kadaraw minnu kɔnɔ. Minisiriso fɛ ka ɲɛsin baara ko ni bolola baara ko ma. A ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka cakɛɲɔgɔnw wele u ka jɛ ni k'u hakili don a la min bɛ se ka to jɛ bɛ se ka kɛ ni a ye ka don bala cogo min u k'o kɛnɛ ma ko cérémonie de validation sigira sen kan. Minisiriso fɛ ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 29 ye. An ka dunanjigiso la dunanjigiso min wele ko hôtel la Mayeva Palace Malifa Bala Bamako. A denbaya kun bɛ minisiri yɛrɛ bolo ni o ye Mawlud Ben Katara ye. A ye fɛn minnu sɔrɔ ka bɔ ye an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Mami an ye société civile wele. Tumami an ye ministère wele. Tumami an ye chambre consulaire wele kana. U ka hakilina ye mun ye baarako fan fɛ. O activité banna tuma min an ye recommandation caman ta i n'a fɔ fɛn fɛn min ye hakilina ye u y'a fɔ an y'a sɛbɛn sɛbɛnni ko an ye commission dɔ sigi ka recommandation ka ta pour que an bila activitéw la tubabukan na u b'a fɔ plan d'action. An ka ministère de l'emploi et de la formation professionnelle ministère ba de do engagement bala anga président de la République Ibrahim Boubacar Keïta engagement ta malien ye fen caman kɛra ministre min kumbiyan nana ta tuma min ne kan ka dafa wa a dafali tɛ se ka kɛ n ka ministère don dɔ kɔnɔ o de kosɔn n ye ninnu bɛɛ wele k'u lamɛn k'u hakilina lamɛn ani ka baara de ta k'a kɛ ni plan d'action ye. Bibi na an bɛ activité mun na bi fɛn fɛn min y'an ka direction ye i n'a fɔ ANPE, APEJ, FAFPA, FIER, PROSEJ fɛn fɛn min bɛ taa emploi de jeunes la wa jeunes minnu taara école la minnu taa école la Sénégalais b'a la Mali ka taa Kayi ka taa fo Kidal Tewuda ni Menaka an kan ka activité de ciblé baara bɛ kɛ mun na yani juin 2018 cɛ. Jɔfuranjɛ min nsigilen don senga an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka silamɛw ka dɔnta kawuriya silamɛya dɔ sen 5nan hiji baaraw u timɛ cogo la san 2017 o jɔfuranjɛ baaraw n'u donna hijidenw tɔgɔlaso la ni o ye maison du haji ye Amdalayi. A denbaya kun bɛ minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ diinɛ ko ni badoko ma kɛn kun bɛ ka nɔnabila ni maa min ye a ka chef de cabinet don a dabɔkun de ye maa minnu bɛna bɔ Mali jamana da fɛ ni k'u kunda Saudiya jamana kan ka silamɛya jɔsen 5nan baara timɛ u bɛ se ka u ta n'u bila u dɔn u kan ka taa fan minnu fɛ hiji yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ u bolo ni cogoyaw minnu ye aya olu de kalansenw bɛ kɛ u kun k'u ka dɔndaw kawuriya o la Kafunɛ Bacili n'a ka jatala Fatumata Dunbiya kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. A kɛra laada ye maison du haji bolo ni o ye hijilatadenw tɔgɔlasoba ye san o san u bɛ dɔɔni kankuriyali kɛnɛ dɔ sigi sen kan hijilatadenw ye ka kɔn hijilata baaraw ɲɛ minnu bɛ ɲɛsin hijilataden minnu bɛ taa jamana ka bolo fɛ ani minnu bɛ taa kɛnyɛrɛye bolofaraw fɛ walasa k'u ka dɔɔniw kankuriya ka ɲɛsin hiji kɛko ɲuman ma. Formation in a bɛna kɛ sababu ɲuman de ye hijilatadenw ma walasa fɛn min kan ka kɛ hiji baaraw senfɛ u ka se k'olu bɛɛ lajɛlen faamu. An bɔra ka lancement min kɛ sisan ni ye maison de ka baara ordinaire de ye min kɛ san o san ni hiji surunyara ka Mali hijidenw kunnafoni a bɛ kɛ sigiyɔrɔma fila ye jumɛn an ye min daminɛ nin o ye dɔgɔkun o dɔgɔkun hijiden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan hiji baara cogoyaw bɛ ɲɛf'u ye makan sigi fana bɛ kɛ condition minnu na o bɛ kɛ sariya minnu kɔnɔ o fana bɛ ɲɛf'u ye laɲini min bɛ o ye maison de haji yɛrɛ ka déplacer ka taa région na ka taa formation kɛ mɔgɔw kun u sigiyɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen kun ye mun ye walasa hijiden ka se a ka hiji kɛ lafiya kɔnɔna la a ka hiji kɛcogo a k'o ɲɛdɔn an bɛ taa wali jamana de kan jamana min n'an t'a cogo dɔn maa caman bɛ taa hiji la u ma deli ka voyager caman bɛ bɔ an ka togodaw la fo ka voyage cogoyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye n'i taara Maka i bɛ sigi cogo min gɛlɛyaw minnu b'a la nɔgɔyaw minnu b'a la sariyaw minnu b'a la ko o
o bɛɛ lajɛlen faranfasiya d'u ma waasa n'u taara u kana degun sɔrɔ u ka baara la formation in laɲini ye o de ye. Bi sigi tun bɛ baara min kan o ye laadala baara de ye min maison de haji b'a kɛ san o san ni hiji n'a waati surunyana ka se kalo 1 kalo 2 ɲɔgɔn ma sigiw bɛ boloda ka hijidenw lakala hiji kɛcogo ɲuman na a bɛ fɔ a ma ko formation générale o formation générale min n'a bɛ kɛ sibiri o sibiri fo ka taa se hiji tali ma sisan donc a bɛ daminɛ sɔgɔma 9h ka taa ban selifana tile ma n'a bɛ kɛ fana a bɛ kɛ centre islamique conférence salle ba in kɔnɔ mɔgɔ fara privé ka o bɛɛ lajɛlen ka hijiden o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ maa o maa bɛ taa sira o sira kan n'i bɛ taa ni Mali de tɔgɔ ye a bɛɛ wele no danfara t'a la wolomali t'a la ni mɔgɔ nana o bɛna lamɛnni min kɛ walanda 2 b'a la walanda fɔlɔ ye min ye hiji yɛrɛ kɛcogo ani umara yɛrɛ kɛcogo ala bɔtɔ yan fan fɛ a se ka taa ni minɛ min tɛ se ka taa n'an sera yen fana an bɛ hôtel sigiliw an b'olu matarafa cogo di an b'u ka bolifɛn minnu n'u ka mobili ninnu an b'olu fana matarafa cogo di an bolo minɛnw kana cogo di an bɛ don jamaba in na cogo di hiji jamaba in na ka bɔ cogo di ka adamaden lakana fo ka taa se siyɔrɔw ma ka dumuniw kɛcogo k'o laadaw fɔ ka jamalasigi laadaw fɔ i ni minnu bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen na k'o laadaw fɔ saniya yɔrɔ min b'a la n'o ye ɲɛgɛn ye olu fana laadaw k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna ka hijiden makara i bɛ se k'i janto i yɛrɛ la cogo min k'i janto hijiden tɔɲɔgɔn na cogo min o kɔfɛ walanda 2nan ye min ye an ye baara o baara fɔ hiji kɛcogo la i bɛna sɔrɔ a kɛyɔrɔ fana b'an bolo centre islamique kɔnɔ yan n'a fɔra ko alikaba bɛ munumunu i bɛna sɔrɔ an kelen bɛ ka alikaba bɔ ɲɔgɔn dɔ k'o dilan an fɛ nɛgɛ la yan k'a peinture n'i y'a i b'a fɔ ko alikaba don o fana munumunu aw b'o munumunu o bɛ daminɛ cogo min a n'a bɛ laban yɔrɔ min ani jatew kan ka kɛ cogo min ani i bɛ duwawu minnu k'a senkɔrɔ an ka guides bɛ yan olu b'olu baaraw kɛcogo jiri la hijiden bɛɛ bɛ jɔ k'a filɛ u bɛ d'ailleurs u b'a munumunu fana an ka délégués nɔfɛ n'u y'o kɛ yan tuma min n'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ alikaba ba yɛrɛ la a tɛ balo la o bɛna sɔrɔ u y'a baara waleya yan o bɛ bɔ yen tuguni u bɛna taa Safa ni Marwa taama min bɛ kɛ hiji la Safa ni Marwa ka o fana bɛ yen o ladegelen don an fɛ yan taama bɛ daminɛ cogo min n'i sera yɔrɔ min n'i cɛlamɔgɔ i kan k'i teliya yɔrɔ min na o bɛɛ taamanzerew b'a yɔrɔ la i bɛ taa ni ka segin kɛ 7 in bɛ jate cogo min na Safa ni Marwa fana o fana taama yɔrɔ b'an fɛ yan délégués bɛ bila mɔgɔw ɲɛfɛ k'a kɛ wa hijiden kelen o kelen a bɛ ɲini fɛ i fana k'a pratiquer sibiri o sibiri ka taa sanga tali ma o bɛna sɔrɔ i faamuya sɔrɔ a jɔri la n'o bɔra yen fana an b'a fɔ yɔrɔ ma ko jamaratu n'o ye minan ye sitana bɛ bɔ cogo min sitana fɔlɔ min bɛ bɔ filanan min bɛ bɔ ani sabanan min bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ jiri la min kan ka kɛ don fɔlɔ la min bɛ kɛ don filanan ni don sabanan na o bɛɛ lahalaya de bɛ jira adamaden na ni dafara o bɛɛ lajɛlen bɛ waleya de ka jira adamadenw na fo ka taa se naamu sirili ma ni cɛw bɛ naamu siri u kan ka naamu ta cogo jumɛn na naamu bɛ siri naamu in kɔrɔ de ye mun ye naamu in labɛn de ye mun ye yanni ka don yɛrɛ naamu kɔnɔ n'i donna naamu kɔnɔ min bɛnnen don ani min bɛnnen tɛ i ka hiji min b'a ɲɛ ani min b'a tiɲɛ i ka hiji ka se ka kɛ hiji jaabilen ye donc nin bɛɛ kunnafoni de bɛ di hijidenw ma a tɛ dan fɔli ma dɛ naamu bɛ karamɔgɔ yɛrɛ bolo u b'a siri cogo kɛ ka tila k'a foni k'a siri hijiden dɔw fana wele k'a d'u ma u k'a siri k'u dege a sirili la muso fana kan ka naamu ka kɛ cogo min o bɛ fɔ musow fana ɲɛna donc baara in bɛɛ bɛ kɛ nin cadre de kɔnɔ donc a bɛ fɔ o bɛɛ de ma ko formation générale an y'o baara ɲinan ta 2017 ta an y'o de daminɛ bi a bɛ kɛ sibiri o sibiri fo ka taa se hiji seli ma hijilataga o ye silamɛya jɔsen 4nan de wa wajibiyalen don silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka na ni a se b'i ye ka kɔn o hijilataga in ɲɛ baara minnu bɛ kɛ a kɔnɔna na hijilataga den ka kan ko o bɛɛ lajɛlen sidɔn o de kama nin kalanbolo in sigira sen kan walasa ka hijilatadenw dege o baaraw ɲɛdɔn ani o faamuyaw la diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔli la Gana jamana kɔnɔ don min na Nana Akufo Addo ni a ka fangaɲinijɛkulu bɛ fanga sinamatɔnya la Gana kɔnɔ o y'a sɔrɔ maa min ye jamana ɲɛmaa ye John Dramani Mahama don u kɛnkunbɛ ka jira k'a fɔ wale dɔ kɛra John Dramani Mahama jamana ɲɛmaa fɛ min ma bɛn u ka fangaɲinijɛkulu ma o ye ka namuna minɛ Ameriki jamana ma ɲɛmaaw bolo doni kama Barack Obama de tun bɛ fanga na u kɛmɛ ka kaso jugu min jɔ Cuba jamana fanfɛlaw la ko Guantanamo ni Bamanjiw lasago yɔrɔ don Barack Obama kɛnkunbɛ ka layidu ta ko n'a kɛra jamana ɲɛmaa ye ko a na kaso jugu in datugu kaso in ma se ka datugu a fɛ nka kasodenw a ye laɲini kɛ k'u cɛrin jari diɲɛ ɲɛfɛ u fa jamanaw kɔnɔ wale kelen Ameriki teri jamanaw kɔnɔ farafinna jamana kɔnɔ maa minnu y'u tɛgɛ don kasoden ninnu kɔrɔ o jamana dɔ kɛra Gana ye nka Nana Akufo Addo ka fangaɲinijɛkulu kun kɛnkunbɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni ma jɛni o don jamana ɲɛmaa John Dramani Mahama ka hakilina ye mamina ni jamana kundisi kalataw baaraw daminɛna yɛrɛmankutu waatiw ni o ye campagne ye u kɛnkunbɛ ka jira k'a fɔ n'olu kɔni nana fanga na bɛn u n'a fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tigɛ nin bamanji maa minnu bisimila an bɛ Gana jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ kɔni bɛ u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka wulikajɔ kɛ sariya nasira kan maa ninnu bɛ se ka bɔ Gana jamana kɔnɔ cogo min u nane fanga na sa o de wulikajɔ de daminɛna Nana Akufo Addo ka fangaɲinijɛkulu fɛ ka jamana sariya sunba sɛgɛrɛ wale kelen sanfɛ kiiribulonba kurusi bɛrɛmu sɛgɛrɛ Gana kɔnɔ u kɛlen ko sɛgɛrɛ alamisa juin kalo
kalo tile muga ani fila ni o ye ayiwa nin ngalo min zadol de nin ye aya min ye kiriblo sambe kiriblo ye o ye jodi mo ka fɔ u ka laɲini ye min ye a bɛ sabati u ye nin bamanjima ninnu man ka bisimila Gana jamana kɔnɔ nka ko in kɛra ka bɛn ni waati min ye o de fana ye mɔɔw kɔnɔ wa barisabu ka da kan tuma min na ni Nana Akufo Addo jamana ɲɛmaakɔrɔ nga fɔ bi jamana ɲɛma a ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ka hakilina bɔ a ma ka fɔ kasoden ninnu ka bɔ Gana jamana kɔnɔ o waati kelen fɛlɛ na Ganakaw fɛ yen nɔ Amerikikaw ka lasigidenzo min bɛ yen a y'a o lasigiden ni o ye ambassadeur ye a ye dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin Gana ɲɛmaw ma k'a fɔ don nataw la sa olu b'a fɛ e maa o maa Gana ma ɲɛma la i kɛra minisiri ye o wali kɛlen i kɛra minisiri ɲɛma jɔyɔrɔ la o n'i b'a fɛ ka taa Ameriki jamana kɔnɔ sɛbɛnfura min bɛ wele ko visa n'o b'i yamaruya i ka se ka don Ameriki jamana kɔnɔ n'i kɔni dakun tɛ jamana yɛrɛ kɔni tɔgɔla ci ye Ameriki kɔni kɔnɔ Gana tɔgɔla bɛɛ o b'a jira k'a fɔ ɲininkali damadɔw bɛ yen Ameriki ma ɲɛmaaw b'o tɛnku e la lasigidenso la fɔlɔ yanni visa ka di i ma tuma min na ni kɔrɔfɔ in kɔni fɔra maa caman y'a jira k'a fɔ a n'a kɛ ɲankuma Ameriki ma ɲɛmaaw b'a fɛ ka taa jurusara bere de boloda ka ɲɛsin Gana jamana ma ka sabu kɛ Nana Akufo Addo jamana ɲɛmaa ka fanga ɲini jɛkulu maaw namɛ a jira k'a fɔ Guantanamo kasoladen minnu bilara Ameriki jamana fɛ ka na bisimila minɛ Gana kɔnɔ ko u ka bɔ Gana jamana kɔnɔ ko nin n'a kɛ ɲankuma o ta jurusara bere ye nka Amerikikaw ka lasigiden min bɛ Gana jamana kɔni kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ale kɔni ma ko in dabɔ ko ta jurusara bere nka Ameriki sariya de don ko a ka dɔn k'a fɔ ci o ci kɔni bɛ yen ni jamana tɔgɔla ci don minisiri fɛ n'i bɛ taa Ameriki sira b'i bolo nka n'i yɛrɛ tɔgɔla ci kɔni don jɔn yɛrɛ ye a y'a ko i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkali damadɔw bɛ yen k'olu na tɛngun in na ni maa b'i jɔ ka visa ma kɔnɔ i n'i jɔ i n'a fɔ jamanaden tɔw Gana jamana kɔnɔ an bɛ ladɔnniya k'a fɔ min ye san 2016 janvier kalo ye Yemen jamana de dɔw Khaled Mohamed Saleh Al Dubi ani Mahmouda Umar Mohamed bin Atefa ninnu ye bamanjimaw ye minnu kun bɛ Guantanamo kaso la Ameriki jamana ye u bila ka taa farafina jamanaw na kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Usama bin Laden Saudiya jamanaden min ye attentat ba kɛ Ameriki dugukolo kan ka ɲɛsin sangasoba filaw ma World Trade Center ni nka olu bɔ k'u tiɲɛ ni maa caman bɔnɛna a ni na u ka ale kun ye ninnu maa fila kun ye o ka kɛlɛcɛw ye u kɔni milama u bɛ Gana jamana kɔnɔ George Bush Ameriki ka jamana ɲɛma ale de kɛ kun bɛ ka ba don Guantanamo kaso la Barack Obama nane o kun y'a jira k'a fɔ o bɛ a datugu hali n'a ma se ka datugu kɔni a y'a lajɛ ka u tila ayiwa yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Cameroun ani Nigeria ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ selekɛnna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mankan ma jamana ma degunnenw bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés HCR maaw ye a jira k'a fɔ u kɔnɔ guwan bɛ ka sabu kɛ Cameroun ma ɲɛmaaw bɛ ka lajɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Nigeria ni Cameroun danjɛw la aya Nigeria dugukolo kan ka sabu kɛ Boko Haram bamaji jɛkulu ka wuli ka jɔw ye ka taa bisimila minɛ Cameroun dugukolo kan ko Cameroun ma ɲɛmaaw de bɛ k'olu jagoya lasegi u fa jamana kɔnɔ Nigeria hali ni taali ma diya u ye Anthony Kahandula ni ale ye HCR maa ye ale de ye kɔrɔfɔ in fɔ a ko maa ba tan ni saba ɲɔgɔn na aya Nigeria ka den la o de jagoya wɛnwɛra Cameroun ma ɲɛmaaw fɛ k'olu kɛ ka Nigeria dugu gale sɔrɔ ni o ye banki ye ko ni dun ye banki lajɛ i b'a ye k'a fɔ Nigeria dugukolo ka labɛnma sabati HCR fɛ ka se ka maa ninnu bisimila yɔrɔw la ko dɔw sira dugukolo jala la wa u bɔtɔ Cameroun dugukolo dafɛ minnu sera ka teliya k'u ka minɛmisɛnninw da olu kɔni sera ka kisi n'o tɛ minnu ma se k'u ka minɛmisɛnninw sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara k'u ka minɛmisɛnninw don nka tuma min na ni Cameroun ma ɲɛmaaw ye kɔrɔfɔ in mɛn o y'a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ kɔnɔ guwan ni diɲɛ selekɛnna ni tɔnba Nations Unies bolofara ye HCR ka nin hakilina ninnu ye barisabu ka da kan olu yɛrɛ kɔni bolo Cameroun jamana tɛ mankan ma jamana ma degunnen bisimila yɔrɔ ye wa yɔrɔ min dayɛlɛlen don Cameroun dugukolo kan ka ɲɛsin Nigeria ka den ninnu ma a jɔmɛ ni maa ba 30 de bisimilali ye ko wa k'a bilama tan bɛ t'i jɔ fɔ maa ba 70 na a y'a ko Cameroun tɛ maa bisimila yɔrɔ ye mankan ma jamana maaw la o kumana olu kɔni da fɛ ni ka daga yɔrɔ kura dayɛlɛ fɛn min se bɛ olu ye o ye k'u lasegi ka taa u fa jamana kɔnɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ juin kalo tile 30 san o san o ye olu ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛ ɲaɲaninw ye nka ɲinan da min ye baarabaw ye olu ma se ka kɛ a la ka sabu kɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila a ye dantigɛli dɔ kɛ min dara ka taa lase a yɛrɛ mati jɔ ka kuma
a y'a jira k'a fɔ ani kɛnɛya tɛ ɲɔgɔn fɛ ale tɛna se ka dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka bɛn ni jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛn ɲaɲaniw ye maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ dalu jɔnjɔn kɔni ma se ka sɔrɔ ko in kɛbaliya kɔni na nka maa minnu ni olu sɔmin ka diya olu dɔw y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Joseph Kabila ni kɛnɛyaba tɛ a wolo la ko o sɔrɔ na kɛ a ka kɔsa in na taama fɛ ka ɲɛsin kɔnɔ ma kɔnɔ min kun ka kuma cayalen don Kongo Kinshasa dugukolo kan ni o ye kasa ye bari sabu ka d'a kan kasa ikaw fɛ yen nɔ hadamadenya burujawalew kuma bɛ ka fɔ diɲɛsɛrɛgɛnna ni tɔma Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lafasajɛkuluw fɛ a kun dangun bɛ basigi taama na ye ko bana dɔ cunna kɛ a ka o kɔnɔ in na ko de y'a to ko a ma se k'i jɔ ka dantigɛli kɛ nka min ye ɲaɲaniw ye a y'a olu minnu kan ka bolo da tile yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen la jamana ɲɛmaayaso fɛ o ma kɛ ladalajɛkuluw minnu bɛ yen ani ɲɛnajɛjɛkuluw minnu ni olu bɛ Kongo Kinshasakaw fɛ yen olu dɔw kɔni ye ɲɛnajɛ kɛnɛw kɔni sigi sen kan jamana fan caman fɛ a y'a minisiri min ni n ka fɔ minisiri min ni o ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna babu sentigiya ma o kɔni y'a jira k'a fɔ baaraw kɔni tɛ se ka bolo da nin kuma in na o kumana a bɛ lajɛ ka ɲinɛnda kɔni bɔ a ma minisiri ɲɛma ni o ye Bruno Shibala ye ale taara Alamusa tɛmɛnen yɔrɔ min na o ye funakaw fɛ yen olu ka lakanaso min bɛ ni o ye komisariya ye bari sabu ka da ka dɔw taara bi yen nka ka yen zokɔnɔmina kɛ a kɛnɛmamina ye a taara ɲɛda o baaraw kan o tɛmɛnen kɔfɛ min ye chrétien diinɛ ɲɛmaaw fana ye olu ye surunani don min kɛ jamana ɲɛmaayaso ni fangasinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a forobatɔnw ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa o bɛnkan bɛ se ka wale cogo min polisilakaw donna o fana ni kɛli cɛ ka bɛn ni yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli sankunbɛ dɔ ye Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ. Musa Faki Mahamat ale de ye farafinatɔma Union Africaine Commission ma ɲɛmaa ye Afrique du jamana de Nkosazana Lamini Zuma nɔna Chadi jamana den do ka bɛn ni farafinatɔma Union Africaine ka ɲɔgɔn gunbɛ ye a ye dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin minisiriw ma minisiriw minnu bɛ farafina kɔnɔ ni u ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛnabɔw ma yanni jamana kuntigiw ka jɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Addis Abeba Ethiopie faba la farafinatɔma Union Africaine jabala la ntɛnɛ a y'a yira minisiriw la k'a fɔ bi na fɛn min kɔni bɛ ni o kan ka don bala farafinatɔma Union Africaine binaku kan o ye laɲiniw minnu kɛra ka yɛlɛma don a ka baaraw taabolow la ni Rwandakaw ka jamana ɲɛmaa Paul Kagame kun bilangu bɛ o baaraw la n'a yɛrɛ ye baaraba kɛ a la ni maa faamuyanenw ye ka na ni hakilina dɔw ye k'olu dajira farafinatɔma Union Africaine na ko fɛɛrɛw minnu bɛ se ka sigi sen kan minisiriw fana fɛ ka dɔ fara hakilinaw kan min bɛ se ka to yɛlɛma ninnu bɛ se ka kɛ farafinatɔma Union Africaine ka baara kɛ bolow la u ka lajɛ ka na ni o hakilinaw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Musa Faki Mahamat a ko san 2018 min nata filɛ nin ye a ko o kan ka kɛ ɲɛda kuraden ye farafinatɔma Union Africaine bolo o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Laginɛ Faba Konakiri a y'a don dɛmɛnenw na min ye ɲɔgɔnkunbɛ dɔ fana ye o kɛra ye Paul Kagame Rwandama ɲɛma min ni ale bilara ko in yɛrɛ ɲɛɲinini na yɛlɛmaw bɛ se ka kɛ farafinatɔma Union Africaine kɔnɔ cogo min ani Alpha Condé farafinatɔma Union Africaine ma ɲɛma ka taa se Idrissa Déby Itno Chadi jamana ɲɛma ni Musa Faki Mahamat yɛrɛ mɔ u jɛra k'u hakilinaw ka hakilijagabaw kɛ Paul Kagame ka baarakɛlaw ka yɛlɛmaw minnu ni olu kan ka farafinatɔma Union Africaine ka baara taabolow la ni ka lajɛ ka dɔ fara hakilinaw kan Musa Faki Mahamat a k'a bɛ wele bila ka ɲɛsin farafina jamanaw bɛɛ lajɛlen ma u k'a dɔn k'a fɔ bi diɲɛ kɛ bɛ ɲɔgɔn da de ye kɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ gunw ni ɲɔgɔn cɛ walasa an ka se ka ye ɲɛfɛ fo an ka lajɛ de ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kelenya k'o don an ka baaraw taabolow la ko fɛn min b'o sɛmɛndiya kɔsada in na diɲɛsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o ɲɛmaya sera ka di farafinden dɔ ma ni o ye Ethiopie jamana den ye Tedros Adhanom Ghebreyesus o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Suisse dugubala Genève OMS jabala la kuma min na ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u k'a lajɛ ka kala ta farafinde minnu bɛ farafina jamanaw tɔgɔ la OMS kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kan kelen fɔ ka kala ta maa min ye u kɛra farafina jamana den dɔ de o de y'a to fana a ye sebaya sɔrɔ ko b'a jira k'a fɔ ni farafindenw farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ka kelen ye ka don da kelen fɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ bolo da k'a dɔn k'a fɔ anw bɛɛ lajɛlen de ye farafindenw ye k'a ka ca la k'an tɛ dɛsɛ ko la o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka wale ɲuman dɔnbɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali ko kan laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛɛ jɛn waati fɔ de n'Ala sɔnna